Oui. Voilà, il faut qu'on la fasse, c'est ça. Fatim, et voilà, moi, il y a du robin là. Oui, n'est qu'à dîner indéché. Mathieu, j'ai besoin de vous, du robin là, oui. Vous caminez en foursiline qui est là. Doit les néwili, quand vous qui a un assaut, car à chance, c'est un fly. Je vais quoi dire ça? Et qu'à tourner ma balle. Les solutions sont là. Ah bon? À tourner ma balle. Alors, les côtés de sinon, j'ai besoin de moi, je suis killing a sumi, car for killing them in the offer, I mean, I see what they can now what you want to suit it. Never see that it now one night. I go to Abi glad I mean, while more that fight. Seriously, going here, Janane, Rechugona. Bacalamara, Debe, Fusi, Choke, Mitania, Sigla, no war, or look on or Janane, every man. Ever ni choya me ko muso mutiya sara o be to no fe ina fo ko limogo be ka girin bo ka sa wallahi era kuntaro ne be bon ko kono chugumna wala ayo ko inke tilia la simplement en flave mal la fe ni mais c'est voilà sérieux kabi ni nana e du te ka se ko nyoko jane ko demsen to sa wakati ko do me kla pour la femme. Ande ka surunya kana surunya foi awo foi wala wikla en famille ya mais chérie moi je vais dire mon alors bi ni ka do gankene ali suru plein kula awo problème tala mais là OK vite fait awo me dis bon là ça awo Temna ka John ko ka je ka ge GFF John fle sauram na ni ne ta ko ke tanto ni ne bijou ta ko ke tanto donc ora tare ga la mer fura di pare ne wi kangar da e follare ni ga kuma iga mer la fe yani nga boala mais ça ko ita le bulu ko ni John ne balo manga ko akanga sari ani ka boala mo be ne bijou tare ito to dugo le ga ble mi shila tunu non bizarre ban fait arabe en général avant fait arabe man ma donc ça en jugu be jugu kele quoi il veut faire action passer jugu akadina ko ndale sorore ika kunchi ka boala ye bijou mai ne ko suma man ne bijou wala il veut faire un trapin si jugu il veut faire un ke jugu ko rega do ataratina donc ne ba ale wole ale faut partir mais là au plan gérer quoi faire il veut faire un plan si tu connais travailler action ne pas là au fond on va faire là à propos de nomination arabe en fait avec un toro mais ni ko pas tu connais ça mais il est dobé mon nom ni clamo ne fi am ko mais il y a que tu y là la fia ko ya na ya ngela su mo ya me plan for ya ibe tayi ko rega wolo choufe ame kuma discuter quoi akla do jigirana ame ko ingete non John te balo yere il paraît que ni avertissement dama bela bine aba ozika bine taray ne be ge fembe quand tie be tara douila monter ni mamunge Johnny akay ga blaga boya non non a blaban Ibarore, nous ne devons tourner quoi. Nous te sera ni mission ta. Ni araba me ko inga chukumna. Parce que non. Nous ne te sera jegao. Kungolo tout là. Nen kungolo madoro ni be parage. John be dem tarai. John Modo. Ma le ke ga tiela kali. Ma le ke ga tiela di quoi. Dem be tarai te to sabo yelen do. abadan antena le sigiro tan
a bɛ sanfɛ bi I ka na se ka nege a tun bɛ duguma ninnu tɛ kaba nɔgɔ ye donc terikɛ u bɔra duguma an bɛ ka yɛlɛn de kɔntan tun b'o duguma ta fɛnɛ duguma n'an bɛ ka yɛlɛn kɔntan tun b'o duguma ta fɛnɛ duguma wagabɔn fɔlɔ cunna ni fɛn dɔ kan awɔ a ɲɛnama Allo Biz. kɔntan tu labu fafe u ɲinama pour que k'an jɔyɔrɔ sɔrɔ Oui, allô? u dalama mais pour que an ka se yan Ouais, Bijou. an nana de an ɲinama dɔ fara Ok, pour un talent, femme. Bon, dukɔnɔna ko mana kɛ cogo cogo I b'i jija I k'a fɔ n ɲɛna I tulo b'a la Pour un fouet talent, femme. Oui, à Marielle. Bijou de don. ne de don Bijou e t'a dɔn k'i ye kojugu de kɛ wa I bɛ nimisa nin kelen de la n'a fɔra e yɛrɛ musokɔrɔbatɔ e ka t'i bala jeune na nin ye ko kɛ ɲɔgɔn ya nin y'anw de ka milieu ye donc I tun bɛ nin to ne bolo de mais I ye nin daminɛli min kɛ I kɛ ba ka I tɛ se mun bɔnni ye la ne ye n ba cɛ ne ba n bɛ ko yira I la mun ka jan n'i jɔkunnama ye E ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin bɛ ka ne de bagabaga. Problème foyi t'a la n'i ko cogo o cogo ne ta ka jugu ni ta ye. Problème t'a la n'Ala sɔnna. E ni ne tɛ an bɛ ɲɔgɔn ye. Ala ka furu ni si bɛ Amina. Amina a seli bolo bɔ a la Amina rabi. nin ɲɛna koyi I na lafiya sa A banna dɛ. A ko diyara n yɛrɛ ye koyi. Nka n terimuso kɔrɔ kɛlen don ka ne kamana gan bi dɛ. koyi N'i m'a fɔ n yɛrɛ lafiyalen tɛ n dusukun na fiyewu. I b'a dɔn cɛ min ye ne furusiri kɛ ani denni fitinin dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ o de to ko f'a ka ne bɔ n dabolo kan. A bɛ n menacer su a bɛ n menacer tile. n'i ma wuli k'i jɔ nin ko in na denmisɛnnin ninnu tɛ kɛlɛ ni wagaya ye dɛ M'an b'o ɲɔgɔn ye. I bɛ wuli k'i jɔ de I b'a bila I kunna dusɔkɔrɔ ni wulu denmisɛnnin tɛ fɛrɛ ɲɔgɔnma ye kungo kɔnɔ dɛ O kɔni t'o ye sa. hali ni mɔgɔ bila la E ko ten. awɔ n'i ma mɔgɔ sɔrɔ dɛ n wele dɔ bɛ n bolo n'i y'o bila I bɛ daga sunɔgɔ kana to denmisɛnnin ka t'i senkɔrɔ la dilan sanfɛ sa N b'a kɛ ten tɔ sinon ni ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin k'a bɛ ne mɔn a ye n dabali ban a bɛ menace sugu bɛɛ de da ne kan mais n yɛrɛ bɛ n sigi ka miiri n cɛ bɛ n fɛ n yɛrɛ b'a fɛ ni ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin k'a bɛ don an ka vie la quoi. n terminer ka bɔ yen N y'a mɛn n bɛna k'i ta ye. kana to cɛmisɛnnin ka don I senkɔrɔ la A banna dɛ. Walayi walayi o de tun bɛ n na ko n t'a dɔn n b'a ɲɛfɔ cogo min na. Petit, ça va? Ne b'i fo I teri laminɛ. E bɛ ne fo e ni an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Mais I ba cɛ de ye ne o. Ne ba cɛ I bɛ a ne ba kama I tɛ a ne kama koyi I bɛ a nafa foyi tɛ ne kan ne ba cɛ o ne ba cɛ tɛ ne mɔgɔ foyi t'o la bon désormais ni bi bɔra a kana na ne fo an tɛ ɲɔgɔn dɔn ni ne bɛ kɔrɔn fɛ I ka taa tilebi fɛ ni ne yɛrɛ ye du in kɔnɔ a bɛ n tɔɔrɔ quoi n tɛ fɛ k'i ye kunkolo man di ye quoi. N ka cɛ o ma n ye mun de k'i la yɔrɔ mana ni ne y'aw ba ta aw kan ka ne bonya de aw kan ka ne kɛ komi aw fa de ni y'aw fa jate de. An fa t'i ye bi an fa t'i ye sini n'i ka jagoya sariya don I b'o to kɛ yɔrɔ la an ka bi yanni an ka du ye o tɛ kɛ an ka du. Ne tɛ dɔgɔya dɛ n'i ne dɔgɔya n bɛ sen fili kɔnɔ sisan. N'i bɛ se ka min kɛ o kɛ yanni ne fa ka du ye bon ne fana tɛ nɛni n fa ka du kɔnɔ n'i ka jagoya sariya don I bɛ taa aw. A bɛ ne ni ba de cɛ a tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ne ni ba de cɛ. Ne ka foyi t'o la.
Ne ba cɛ ne mago bɛ ne ba cɛ la e ba cɛ tɛ bɔ ne da la ne fa ka du de ne fa ye wari bɔ ka du jɔ mɔgɔ gansan ka ne jɔ ne da la ko ale ba cɛ ne tɛ mara an fɛ yen dɛ. Ah, bes, ça va? Ah, maman, a bɛ cogo di? Ça va. Ne yɛrɛ mago dɔ tun bɛ e la o. Ah. Est-ce que e ni Bisu ye ɲɔgɔn ye? Non, ni Bisu ma ɲɔgɔn ye. Ma ɲɔgɔn ye. O bɛ problème t'a la komi a yɛrɛ tun ye ne wele mais ne n'a ye ɲɔgɔn ye quoi. Awɔ. N t'a dɔn ni i y'a sɔrɔ i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Non, n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ. Problème t'a la komi a yɛrɛ ye caman ɲɛfɔ ne ɲɛna ko in na a ma se tuguni e n'a ka ɲɔgɔn ye quoi. Bon e yɛrɛ b'a dɔn Bisu bɛ kɛlɛ min na an yɛrɛ fana b'o kɛlɛ kelen na parce que mun na cɛ min b'an fɛ yan Bisu n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Bisu de taara yen bon Bisu bɛ fɛ ka kɛlɛ min kɛ a fana b'anw fɛ yan a man d'anw ye an fana bɛ kɛlɛ min na Bisu b'o kɛlɛ kelen de la bon ne kɔni hakili la kɔni an ni Bisu an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tigɛ ye kelen walasa an bɛ kɛlɛ in kɛ cogoya min na kɛlɛ in da ka diya anw na nin ko in ka se ka ban quoi o de ye Bisu ka laɲini ye bon ne yɛrɛ fana b'o o de ko nin y'a minɛ. Besi, n y'a faamuya. Nin ko in an b'a gosi fɔ a dan. Ne cɛsirilen don ko in na cɛ in ka taa ka bɔ anw fɛ yan yɛrɛ de. Non ne yɛrɛ y'a ye quoi ne nin bɛ cɛn n yɛrɛ ma de walahi. Hali sisan ne bɛ ka taa dugu kɔnɔ n kuma suulen de bɛ ka taa. O waati Mamadu n'an sera ka ko in kɛ parce que Bisu ko ne ma ko ko bɛ kɛ du in kɔnɔ k'an ka bɛn ɲɛf'a ye. Bon o yɔrɔ la ne yɛrɛ sigilen bɛ yan ne b'a jateminɛ dɔw kɛ n'i y'a ye dɔrɔn n b'a wele k'a ci f'a ye. Ok problème. Bon i yɛrɛ fana k'i jija dɛ n'i ye min ye dɔrɔn i k'a f'a ye walasa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin ko in ka se ka ban quoi i y'a mɛn. Ok n y'a faamu. Voilà o de tun bɛ N'an dɔgɔ o ye hakilina ɲɛnama ye. Foyi t'a la. Ok n bɛna dugu kɔnɔ. Ala ka sira diyan. Ami ami. A taa ni ka segu nɔgɔya. Ok an b'a kɛ ten. Allô? Ah, Bijou. Kɔrɔ bɛ ne dɔn. Ok, n y'a mɛn an k'a to la. Allo Bura somɔgɔw Bura ne kun mago bɛ service dɔ de la den fitinin dɔ de kɛlen don ka ne kamanagan kosɛbɛ awɔ i bɛ numéro ci n ma ok problème t'a la est-ce que Bisu b'a dɔn ne ye muso min nka a bɛ ka kulonkɛ kojugu la numéro yɛrɛ nalen filɛ allo somɔgɔw ne tɔgɔ Fatim Bura de y'i ka numéro di yan nɔ awɔ ne kun mago b'i la service dɔ de la awɔ problème foyi t'a la n bɛ fɛ i ka na an ka kuma kɛ awɔ ne bɛ Amudalayi ACI la awɔ n bɛ localité ci ma n'Ala sɔnna awɔ ok awɔ merci.
Ça va. Ça va, mun b'i la? Foyi. Ayi, fɛn dɔ b'i la, fo n ɲɛna ni ti kɛ cogo ye. Foyi tɛ n na. Fari fagalen dɔrɔn sinon foyi tɛ n na. Mais mun bɛ k'i fari faga? N yɛrɛ m'a dɔn mais fɛn tɛ n na quoi. Ah ok, ça c'est, n y'a faamuya. Mais fɛn bɛ ne la dɛ Seri. Seri. K'ale ni ne furula ka don du in kɔnɔ yan. Ni ne y'i ta. Ne ma se ka lafiya. Mun na? Voilà. Ma se ka lafiya i ka denmisɛnninw bolo. Hali ni u tɛ n fo, mais hali ni y'u fo u tɛ n laminɛ. Wa bi ta yɛrɛ de digira n na kosɛbɛ. Bɛnsi, n nana sigilen sɔrɔ salon da la. N y'a fo, a ma n laminɛ, mais a tilala ka n dɔgɔya de tuguni. Ne Bɛnsi y'o kɛ. A ye kojuguba de kɛ. Sori. Fɛn o fɛn bɛ e tɔɔrɔ nin so in kɔnɔ yan, ne t'a fɛ o ka kɛ. Ni denmisɛnnin ninnu ye ne bonya yɔrɔ min na, u kan k'i fana bonya ye. Mais n bɛ layidu ta i ye, Bɛnsi t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. A bɛ ne bonya cogo min na, à partir d'aujourd'hui a b'i fɛnɛ bonya ten. A ka n'i tɔɔrɔ dɛ, i y'a mɛn wa? Seri, n y'a mɛn sinon. A t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ, a tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. N'u ye ne bonya dɔrɔn u kan k'i bonya, u wajibiyalen n'u kan. Sinon ne kamana gannen don dɛ. N'a fɔra Bisu ka problème bɛ ne da la, ko ne bɛ so kɔnɔ yan fana, denmisɛnninw fana ka problème bɛ n da la tuguni. Ne b'a dɔn Bisu tɛ ne to yen. Bisu ta in ne y'a fɛ n k'i k'o ko to ne bolo, n ko ne b'o ɲɛnabɔ. An y'o kuma kɛ, ne ko n k'i k'o ko to ne bolo, ne yɛrɛ b'o géré. Denmisɛnninw fana ta n'Ala sɔnna ma kɛ, u b'a dabila. Wagatinin ko dɔrɔn de don. Sérieux ko tɛ kɛ. U b'a dabila. Oui. Ok, il nana. C'est mort. A b'i wele basi la. Npogotiginin dɔ de kɛlen don k'an kamana gan kosɛbɛ. N b'a fɛ i k'a wele. I k'a bagabaga. Ni menace m'a ɲɛ, ni fagali yɛrɛ b'a ɲɛ. N pɛrɛnnen don. A bɛ fɛ ka don ni ko dɔ de cɛ. Donc san'a ka kɔn ne ma, ne bɛ kɔn a ma. Mais i k'a bagabaga pour le moment. Ni bagabaga m'a ta, an bɛ taa ni fari sira ye. N'i wele o de la. A kɔni fɔra n ye k'i bɛ t'i ka baara la. Photo filɛ. I k'a kɛ ka ɲɛ dɛ. Parce que ne ye sigida la bonya bɛ ne kan, n t'a fɛ n tɔgɔ kaya la. O de la n y'i wele. I ka baara in kɛ ka ɲɛ. Dans 2 heures, je t'appelle. Mais wele. I ni fɛn fɛnɛ b'a bila. I y'a faamu? Awɔ, n y'a mɛn. N y'a mɛn. O k'an bɛn. A bɛ sanfɛ bi I ka nasika nege a tun bɛ duguma ninnu tɛ kaba nɔgɔ ye donc terikɛ u bɔra duguma an bɛ ka yɛlɛn de kɔntan tun b'o duguma ta fɛnɛ duguma n'an bɛ ka yɛlɛn kɔntan tun b'o duguma ta fɛnɛ duguma wagabɔn fɔlɔ cunna nin fɛn dɔ kan awɔ a ɲɛnama kɛlɛ t'an n'u cɛ kɔntan t'u labu fa fɛ u ɲinama pour que k'an jɔyɔrɔ sɔrɔ man bɛ k'an kɛlɛ de u dalama mais pour que an ka se yan u t'a dɔn an nana de an ɲinama dɔ fara dɔ kan n'o ma caya an terikɛ o tɛ dɔgɔya kunu ta tɔ bɛ n bolo n ye bi ta fara kan a bɛ ka caya ko dɔ fara dɔ kan n'o ma caya an terikɛ a tɛ dɔgɔya kunu ta tɔ bɛ n bolo n ye bi ta fara kan o bɛ ka caya pour partie des auras à tout faut ka sɔrɔ Ala ka dugujɛ kɔni ma ban fɔlɔ wa de kulokɔla bɛ tɔrɔ sinon ne ka silo ji ma ban fɔlɔ sɛ
Chere be senge suna ala ka duja kon ma ban folo ware kulo ko labe toro suna nga stilo ji ma ban folo me mine ne senge na abina fo fene ma ban folo ya me mine ne senge na abina fo fene ma ban folo ugo sra no golu ni trofa twata koko goje war no golu ni to ka jangorgo ma ko ka je ani oro sarabe dal na mana ute songoche wa me war sora ka sra ma basa saraga kuma te sheje flage kono ente mo wa chila me kuma be taga segina nunu te ndo ego posimo bini kuma be nyala kalala imae sanjara samaja sunsumede me sanjara samaja den mafru ale fene be de mo sanjara samaja sunsumbala ga de me sanjara samaja den mafru ale fene be ga de ngale fene be ga de gorgo sanjara samaja nege sunsumede sekati kono bora tuguni kuma togodon sanjara samaja nege sunsumede sekati kono bora tuguni kuma togodon sanjara samaja nege sunsumede sekati kono bora tuguni kuma togodon sanjara samaja nege sunsumede sekati kono bora tuguni kuma togodon flage kono ne mejigi ina yoro janki baru kanga sinido kasoroma kolo fili jangu ga turabu Ça va? E bɛ ka ne siri mun na? N'i bɛ ne ka yɔrɔ la i bɛ sisi faga wa? Ne bɛ ka kuma e de fɛ n'i bɛ ne ka yɔrɔ la i bɛ kara faga wa? Jasidi. I bɛ fɛn dɔ la tile filɛ ni ni cogo dɔ a bɛ k'i sata ye parce que si bɛrɛ t'i la. Sɛ da ka dɔgɔ buru fiyɛ la dɛ ka n'i jɔ ne ka gete kɔnɔ k'i bɛ manamanakan fa i y'a faamu kɔni i ni mɔgɔ min bɛ i b'a tigi dɔn yɔrɔ n ko ma f'i ɲɛna. Nah, dodon. Taka dondon. Ne mushi udah dua. Si beret ila. Ya semua. Busy. Ibadan. Ni mission kun tɛ. Aw kun sɔn ka bɛn dɛ. Ou bien, an ka kow kun sɔn ka taa o. Mais dommage. Ou bien. I se bila yɔrɔ la i se kuma ka bila yɔrɔ min na i y'a faamu. I y'a faamu. Chere be senge suna ala ka duja kon ma ban folo ware kulo ko labe toro suna nga stilo ji ma ban folo me mine ne senge na abina fo fene ma ban folo ya me mine ne senge na abina fo fene ma ban folo ugo sra no golu ni trofa twata koko goje war no golu ni to ka jangorgo ma ko ka je ani oro sarabe dal na mana ute songoche wa me war sora ka sra ma basa saraga kuma te sheje flage kono ente mo wa chila me kuma be taga segina nunu te ndo ego posimo bini kuma be nyala kalala imae sanjara samaja sunsumede me sanjara samaja den mafru ale fene be de mo sanjara samaja sunsumbala ga de me sanjara samaja den mafru ale fene be ga de ngale fene be ga de
a bɛ sanfɛ bi I ka na se ka nege a tun bɛ duguma ninnu tɛ kaba nɔgɔ ye donc terikɛ u bɔra duguma an bɛ ka yɛlɛ nin kɔntan tun b'o duguma ta fɛnɛ duguma n'an bɛ ka yɛlɛ kɔntan tun b'o duguma ta fɛnɛ duguma wagabɔn fɔlɔ cunna nin fɛn dɔ kan awɔ a ɲɛnama kɛlɛ t'an n'u cɛ kɔntan t'u labu fafe u ɲinama pour que k'an jɔyɔrɔ sɔrɔ manu bɛ k'an kɛlɛ de u dalama mais pour que an ka se yan u t'a dɔn an nana de an ɲinama dɔ fara dɔ kan n'o ma cɛ an terikɛ o tɛ dɔgɔya kunu ta tɔ bɛ n bolo n ye bi ta fara kan a bɛ ka caya n dɔ fara dɔ kan n'o ma cɛ an terikɛ a tɛ dɔgɔya kunu ta tɔ bɛ n bolo n ye bi ta fara kan o bɛ ka caya pour partir de zéro à tout fo ka sɔrɔ ka zéro t'i bolo i y'a dɔn ko tu peux avoir tout wa an m'a fɔ ko fɛn bɛ ko ye an k'u ka wari de sɔrɔ k'an limanaw lafiya quand on cherche pas à avoir tout mais mais putain an m'an ta in sɔrɔ nege hali n'a sɔrɔ an bɛ ninnu de éteint san t'an ɲinɛ kɔ an bɛ juru jɔ u ta niveau atteint fali bɛ sɛgɛn boli la quand a b'a dɔn a tɛna ale so atteint ko fali bɛ sɛgɛn boli la quand a b'a dɔn a tɛna ale so atteint seconde après seconde ko ganja sisi an bɛ ka yɛlɛn san na seconde après seconde ninnu bɛ ka kɔrɔ u bɛ ka bɔ san na wa bi di bɛna sama fɛn dɔ fɛnɛ la min tɛ bɔ Ghana ne bi di fɛnɛ bɛna sama fɛn dɔ fɛnɛ la min fɛnɛ tɛ bɔ Ghana. Allo I sera k'a minɛ ok problème t'a la n bɛna sisan awɔ Manu ma consommation avec qui qu'on a quand même rasta. Depuis un gelon en rap, eux ils font genre c'est pas des gangsters. Maroté baby la minga vie ben et insta. Manu me siragné, ou bah donc je suis instable. I ni ce ka baara la baara ɲɛna a diyara ye trop Bijou mais e ya ne m'a f'i ye k'i ka bɔ ne ka sira kan wa nin y'a fitinin ne ye n'i ma fara ne cɛ la n bɛ ko yiri la mun ka jugu ni nin bɛɛ ye baara la dɛ i y'a faamuya n'o tɛ n bi mɔgɔ bila u bi bɔ baara yɛrɛ la pepepewu a ko k'a bɛ ne de fɛ a ye ne furu donc I bɛ bɔ an ka lien kan ni bi ni bɔra la n'i ye n ka sira kan n bɛ mɔgɔ de bila mun b'i bɔ baara la nin ye e sigilen ye e tun t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka nin k'i la ne m'a f'i ye n ko ne bɛ ko yiri la mun ka jan jinɛ baara ɲɛna I ni ce i taa mais I b'a fɔ nin I b'a to yen a ka taa Sanjara sama janege susumede sekati kono bora tuguni kuma togodon flage kono nemejigi ina jora janki baru kanga sinindo kasoroma ko jangu waturabu ngadana biga kona soro kana gara golofin tubu wa gongo salgi ma fana ifina lalonku atunga chienfie alla soro ni nebo wa kana songa galontige alla soro bi nim la fiena ya tunga chienfie alla soro ni nebo wa kana songa galontige alla soro ni nim la fiena ni ko ki jamale mi ngaski de la bi fakaso ni ko jamale mi ngaski de la tore du fakaso pede anga chegar C'est Kouri ma mère. I don't. Ah, Juru. ouais. Nyanyi William. Ne dusu ka shi no sen la. Juru. Depuis ne ɲɔgɔn dɔn. Ne ma deli ka tigɛ la fɔlɔ. E ni ne de denmisɛnniya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ouais. Mission dɔ bɛ ne bolo bi. Ne b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ si tɛ se k'a ɲɛnabɔ. Yɛrɛ ni mɔgɔ bɛ ne la fɛn o fɛn na n'i ye ne bila o la foyi de t'o tiɲɛ o bɛ k'a kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ la min bɛ yen dɔrɔn a fɔ dɔn de y'i dusu kasi. I hakili b'a la an ka école étude kɔnɔna la i ye mɛtiri dɔ minɛ k'a siri k'a da wa an ye janjo caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ n b'a dɔn a dama t'u la n'i donna ko min na I b'o laban nin kelen ne b'a dɔn I bɛ se ka ne ta in fɛnɛ kɛ ten tɔ. I hakili latigɛ n'o de ni e ne bila ko o ko la o kan ka kɛ cogoya min na ne b'o kɛ fo ka se a dalen la
juru ne dusu ka sulu ko do la I b'a kalama ni cɛ dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko Jɔni Jɔni ye ko da ne kan ne bɛ yɔrɔ min na sa kamanagan ni dusukasi bɛ n na foyi tɛ ne kun na dɔrɔn n bɛ fɛ ka Jɔni éliminer de n'o ye ne wele kun a kɛ I n'a fɔ o kɛlen n'i ko hali sisan ko k'a ka ko ban o ka nɔgɔn ne ma I n'a fɔ dimi nka sani I ka yɔrɔ la I talonna yɔrɔ min e yɛrɛ b'a dɔn n'an ko an bɛ ko dɔ kɛ Jɔni na a bɛ digi e yɛrɛ dusukun na ka d'a kan I ka fɛ kɔrɔ de Jɔni tɛ ani sunguruba min bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o de éliminer après an bɛ sɔrɔ ka Jɔni sogo de tigɛ an b'a sogo tigɛ dɔɔni fo ka taa ka ɲɛnamaya o de ye ko in kɛ ne yɛrɛ ye mun fɔ o de ye kan ye o de ye ko in kɛcogo yɛrɛ ne kun m'o faamu yɔrɔ basi a bɛ I n'a fɔ Jɔni bɛ muso in nɔfɛ Jɔni bɛ I n'a fɔ jurukisɛ de quoi an bɛ sa kunkolo bɔ I siɲɛ kelen b'a dɔn n'i bɛ dun I tɛ dɛsɛ nin ko in na awɔ I yɛrɛ ka nin kan ka na k'i sɔrɔ n'a la komi appel bɛna jɛn I tɛ minɛ I bɛ minɛ wa e ni ne ni ɲɔgɔn cɛla la fɛn min ye wari ko ye an ka kow to baara ma baara kɔfɛ se ka wari bɛɛ ta bye bye ok Ouais, Juru, ko bɛ cogo di? Ça va bien. I yeli diyara n ye n'i ma fili je kuma bɛɛ f'i la Awɔ a ye kuma ɲɛfɔ n ye. voilà an mago bɛ Bakari ka information bɛɛ la a jɔyɛri n'a bɔyɛri wa I y'i jija I bɛ information fɛn fɛn d'a ma a bɛɛ ka kɛ tiɲɛ ye ni nkalon yera a la kuma bɛ caya Juru ne bɛ se ko dama yira nin ko in Jɔni bɛ bɔ so 10 heures a bɛ segin 20 heures waati ka don 21 heures kɔnɔ o kɔfɛ sira in a bɛ to ka bɔ n'o de ye I y'a faamuya baasi t'a la n y'a faamu n y'a f'i ye cogo di kan'a to a ka fɛn foyi de k'a man I y'a faamu Juru an bɛ ɲɔgɔn bolo.